Biye juma ye avril kalo tile 19 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma sinsin an ka fangatigilamɔgɔw olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ minisiri olu ka ladala ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ wɛrɛ kɔni kɛ ni ministre min ni ale bɔla Niger marabolo kɔnɔna na ni ale yɛrɛ Niger pétrole ko o ministre ye Barke ale bɔla ka na bɔna wɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni nu wɛrɛ ye ɲɔgɔn dalajɛ wɛrɛ kɔni sigi kosɛbɛ ɲɔgɔn dalajɛ nunu yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ o yɛrɛ kɔni don an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni ma ko u bɛna gasoil litre ko o yɛrɛ kɔni dɛmɛ don an ka ba Maliba ma o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔn dalajɛ nunu yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna pétrole dilanyɔrɔ dɔ ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ Niger marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka marabolo min bɛ ni ale bɛ wele ko Donso u y'a yira k'a fɔ pétrole dilanyɔrɔ in o yɛrɛ kɔni bɛ ka dilan kun min kama o kunba yɛrɛ de walasa AES jamanaw ni an bɛ olu wele ko cɛncɛn ka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Burkina dɛmɛ o bɛ se ka don olu ma cogoya min na ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye an ka fangatigilamɔgɔ ma ani Mali marabolo maaw bɛɛ lajɛlen ma ko walasa baaraɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni jamana damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sinsin cogoya min na ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye an ka fangatigilamɔgɔ ma ka sabu kɛ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ Mali ale ni Burkina Niger baaraɲɔgɔnya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka sinsin halisa u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ni jamana ninnu ko ninnu bɛɛ ye jamana kelenw ye ko ninnu bɛɛ kan ka don da kelen fɛ u kan ka bɔ da kelen fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛ kan tuguni an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique ye ko ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni ɲɔgirinnen ninnu waati in na ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dabɔ min kama ko o de walasa an ka ba Maliba ale bɛ se ka basigi lakana o bɛ se ka sabati jamana o kɔnɔna na cogoya min na ka sabu kɛ kabi nin wagati damadɔ in na a kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ ko parti politique olu yɛrɛ kɔni baara bɛna ɲɔngiri mankan o yɛrɛ kɔni cayala kosɛbɛ a yirala k'a fɔ jamanadenw ko ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ olu de kama walasa lakana o bɛ se ka basabati. Kalanko kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye fonction publique ye ni an bɛ ale wele ko forobaca ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko u bɛna maa 600 ɲɔgɔn ekɔliden yɛrɛ kɔni ta maa minnu yɛrɛ ni olu bɔla IFM na ani maa minnu ni olu bɔla INSUP la o hukumu kɔnɔna na syndicat olu yɛrɛ kɔni wulila ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko maa kofɔta minnu yɛrɛ kɔni ko fɔla tantɔ ko o yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ kosɛbɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ walasa caman o yɛrɛ kɔni bɛ se ka fara ni maa kofɔta ninnu ka cogoya min na. Comité du pilotage dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation a yirala k'a fɔ ale baro halisa a b'a la ka waleya an ka ba Maliba o kɔnɔna na ale ɲɛmaaba Ousmane Isufi Mayiga ale yɛrɛ kɔni wulila ka se an ka marabolo mɔgɔ caman ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɛkulu caman ye a tilala tuguni ka wuli ka se an ka première dame kɔrɔ olu yɛrɛ kɔni caman ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni kumaɲɔgɔnya in ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka basabati an ka ba Maliba kɔnɔna na walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakilinata o yɛrɛ kɔni di an ka ba Maliba kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka se an ka kalanso yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin baaraw ye a lakilenni bɛ se ka kɛ cogoya min na jamanaden bɛɛ ale bɛ se ka a hakilina di cogoya min na ko o baaraw ko olu wale. An bɛ taa vacances ale marabolo kɔnɔna na dɔgɔkun caman a yirala k'a fɔ ko bingani wale o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya vakansikaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na kunu alamisadon avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na vacances dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'u ka dusumangoya ko o yɛrɛ kɔni yira u ka marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ ko bingani wale ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka caya olu ka marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu yɛrɛ bɛ ka fɛ ka wuli ka jɔ ka kuma fangatigilamɔgɔ fɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ka militaire ko o dɔ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka labɛn u ka zone ko biya Peru ani o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko ka patrouille ko o yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ u ka marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni sera o yɛrɛ kɔni tigɛ vacances fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa u ka laɲini o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na.
anga ba maliba were konna na edem ma ulu yere kon ka ko kun gelali no watim na ma chama were kon kun minena u ka barakela ulu yere konna kunu alamsadun avril kalo kletan sheki samba fla ani mwanna ni konna na u bola ka kuna fonna di ka ira ka fo were kon kunyi mamunu ni ulu no na mine wa ira ka fo ko liberté provisoire ku o di manani nyokon ko kon ma wa ira ka fo liberté provisoire o di la manani nyokon ko ma femire kon ni Joseph Teray Mamadou Sidibe Aminata Nyanga alini Ousmane Traoré olu yere kon ka liberté provisoire o dila uluma wa ira ka fo manani nyokon ko olu yere kon ma liberté provisoire soro mi yere kon ni ministre ko Seydou Lamine Traoré o temene ko fe Barou Kourechi ani Bouba olu yere kon ma liberté provisoire soro alisa ameta kay anga ba maliba ale région forola aidala ka fo anga kalanko ministre ni ale bibele ko Mamadou Sy Savane ale re kon bola ka wuli ka joke ka ikunda kay ka olere kon baraka ala musadun avril kalo kletan sheki samba fla ani mwanna ni konnana ayre kon kumbena ni kay marabolo nyama ko colonel major Moussa Soumare waira ka fo ale ka tagali re kumbay mi ore kati nyeda kay dini were kon lycée public kani aidala ka fo anga chamaje fanga alere kon kunyi tikano bla were kon ke no famiere kon au premier pierre were kon kundali aidala ka fo o temene ko fe ani colonel major Moussa Soumare uklala kwa ukunda lycée dukukolo konare were kon ka kata were kon bara u fene lage kasabu ka were kon be fe ka labenke ka classe do ko were kon joga fara were kon kala sunka joro o bana jago kelaw ni je mago batigu la ame domina ina fobi ala ni kuma e frère cargo expressi ale sababu yala ku chogo shin jamana o konnala kasika africain ni ka ulu lafiya minanci ula iba fe ka ika minanci kana ba maliba o konnala ka chika ta Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be ika minani ka a ambale fokanya ka chika ta isoro isigiyoro la kasoro ima degun sorala kasoro ika mina madaile kasoro ika mina fana ma tuno okmala aw ma munu fana bino ko aw siglembe ba maliba o konnala aw ba fe ka war chika ta shin jamana konnala ka mina san ni ka chika na di aw ma mali konnala kasoro aw ma toro kuma e frère cargo express be aw ka chibela jere nyenebo aw ye ka aw to aw sigiro la ni ka a chika na mali o konnala no ba fe ka kuna funa were ka o soro akoka ay kisima ka nega jurustra ayo bamba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nega jurustra 0086 18 52 02 14 547 mali la no Boubacar Kane ale ka nega jurustra 78 44 44 42 Mamadou Djabi ale ka nega jurustra 71 86 86 02 kuma e frère cargo expressi ka ito mali la no ka wari ci kata shin jamana kono ki ka ci nyana bo ulu de bisika o kawye damu ani lafiya konnala okmala ayu kan nega jurustra u bamba wala sa o bisika lafiya mina ci kola cogoya mina du pilotage au dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation olu yere koni ma u temenen ko fe première dame olu yere konna wa ira ka fo ko kuma nyoko hakilna di o kum konna na u yere kon willa ka se nyoro chori fuke ale yere kon mabuye kata ale nyinga a hakilna la femme yere konni dialogue intermalien yi o kum konna na buye ale konni hakilna di ka ira ka fo ko jamana dembe kon kanga a hakilna di ni ko ina ko jamana de fosima bo fosi la ko bela jele kanga a hakilna were kon di jamana jolla ayira ka fo kuni jamana dembe ulwere kon farala nyoko ko hakilna di ko were kon binani baski we anga ba malba kon nana o temene ko fe uklala ka nyini ngal were te wala femere kon ne jamana nyimo ko kalate nasoro were kon bese kala be walma nasoro ni otise kala be o kum kon nana ayira ka fo ko alere kon be mi fo jamana dun ulwere kon ne ko ni wakati yere kon na ko femere kon ne jamana nyimo ko kalate re kon manga ke sisan no folo ko o te priorité ko jamana dembe ka fara nyoko nga ko utika di nyoko maka hakina ko ulwere kon ke kele ko no were kon kala ko jamana ka jamana nyimo ko kalata ko were kon be seka sigisega ko ga ko ni choko yere kon nana ko akeli o manoko
Ameta burakaw olu feno ni olu be yuroso marabolo konnana ayirala ka fɔ nin dɔgɔkun o yɛrɛ kɔnɔna olu yɛrɛ kɔni maa sigiɲɔgɔn dɔ olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ minnu bɔla Burkina tasi la o marabolo kɔnɔna bingani wale ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to olu yɛrɛ kɔni frontière ko o yɛrɛ kɔni dansigi ka don yuroso marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la burakaw olu feno ka taa i kalifa o yɛrɛ kɔni don o marabolo maaw la kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ bingani walekɛlaw olu de dola ninnu ka marabolo ko o yɛrɛ kɔni kɔnɔna duguden bɛɛ ko o dusukun kami o de kɔni kɛla sababu ye k'a to ni marabolo ma olu yɛrɛ kɔni bɛɛ wulila k'u ka minɛn k'u yɛrɛ kɔni cɛ kana u kalifa o yɛrɛ kɔni don burakaw olu kɔnɔna halisa ala ka jamana in basigi. L'état-major général des armées ale yɛrɛ kɔni bɔla ka fasodenw ko olu ladɔnniya a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ale bɔla ka fasodenw ko olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni sen fɛ luwarokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la luwani ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni tigɛ da banbagaci ɲɛmɔgɔba dɔ o yɛrɛ kɔni kan ni ale bɛ wele ko Ali Seku alias Juradi ko u yɛrɛ kɔni dankari kɛ ale yɛrɛ kɔni ni na ani a nɔfɛmɔgɔ caman min yɛrɛ kɔni a kɛla avril kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na nka fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka fanga tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni kunnafoni o yɛrɛ kɔni bila kunu alamisa don avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ avril kalo tile 15 san 2024 kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ Bana ale ni Kabiola ni o bɛ Sofara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni wulikajɔba o yɛrɛ kɔni kɛ min kɔni kɛla sababu ye k'a to banbagaci caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye colonel major Dawuda Sahara ye k'ale yɛrɛ kɔni tala k'a kɛ ɲɛmaaba ye région militaire 7 o yɛrɛ kɔni na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Kɛnɛyakaw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ bila k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmaa ye ni ale bɛ wele ko Francis Omodi o la ko ale ni maa 9 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na heliko dɔ o yɛrɛ kɔni ka binni senfɛ kunu alamisa don avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na. Kɔkan kibaruw la an bɛ taa Iran ale ni Israel a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ in yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn faamuyabaliya o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya kosɛbɛ ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Iran ye ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mugu jugu ko o yɛrɛ kɔni fili a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Israel ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mugu jugu ko o yɛrɛ kɔni fili Irankaw olu yɛrɛ kɔni bala Irankaw olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni sigilen tɛna to ko olu yɛrɛ kɔni bɛ tila ka na Israel ka ale jaabi halisa ala ka ji o ala k'o kɛ nin jamana fila ninnu ka kɛlɛ a fura ye.